Mousoya kubaye Mousoya Mousoya kasegene bi musoshite senge kasegene bi furujona teke kanyamo bedeli kadema sabedeli furujona kadabila musoga kalange dake do furu ko mana rek asaba tigi ma dadu am wuci aku kadne ka bodo mani furlanche Dondola papa yen wele kabeno furula dondola lefa yen wele kabeno furula ne ko papa mapa sisa kom awi mogoro boy aw musu date do furu ko mana rek wa fa tugo mun musu mana do ko la labanta chaman labanta la de mais mogo bi seg kuma kalifa mogo ma kasoro atigi ma dadu ala aw wuci akun kadne ka bato manyini furlanche nche ka ta musu fulana oh nasoro ko aku maka fabe bolula awu afabe afaube oh musu ko na fa jogo no musu date do furla musu ka kote furukula aw ga akadne ka bato manyini nga do alisa ka nyini nche musu fulana wa batama do batama tew lebe de ba fe de cheka musu fulana ta amani ka ton kilna fiu kadne yara de ka dogon soro dingote banangote fuite ka fo ni nche be kala la fuite anche aka fui miskara jara kya masima aka juguma yake me kele masima ayara kun dona kalwa la bora kalwa yara de la tuye musoro de yi afena be sigidala amena mafulu tu mo fe ko de nyini nche parce que afena bolu mo mo ni fe mo sabal le fe ma yara ka kalwa kon nana akwa yi fe munu tuna sika anda do bela ko mo nya fiana amma ke ayara fe la kuyi aku ngam mo wore nyini ulla nyi batama te matoy ka kele bakama ka laje na sora bna njabi chugo yamina na sora mo ko sabal linu parce que mo ko sabal le mo ko jume mo ko abeke mo ko na ba ku al na sora ba juga ne ya kala ayakun akilla ka ya fadil ni fe ka lawga akilla ka ne rala diga ne blasra ne ko ni fe atete moga din la ko jugo wore bala de mo ko fi nyeke baare di ko arama di ay ati donga ba arama de yere nyeke baare di ko batama yi chugumna batama yi mo ko la dam ni de ima ko kiye kele bagama kasoro a joba la me aye ya fanyi ni fe wala mono kanika mogote sifin tan ina chuguna ne kun sarana koy ne kun sarana de parce que akunya fo ne ko le ni muso do bena ko ale kuma do fo ay ko kuma en kale ko ma daba juguma kama me ko muso nya ke kele me kale ko ni ya fadili muso fe ne nganga kana joro o ni na to ne resirana o de ne kamanaga suna bi sokono wa abi sokono ini ba abi sokono ne kun sirana de ana bi sokono foi wallahi ga foi masima o de ne sira siga wuli ko de wa kana jija ngani o kadiya ma wule ke te bashi badama na jido dia dunana na jido dama jisoli gana ne kun sirana de ala ka o kambe kuy jidama Lutuma ji kurun do tagana gani siya ay nere binata ita nabi sirayi merci basi la won ko be kay si taji flembla ne fegi nyini ngaw ko mun ece karamo dia ece aw karamo sigidana beba doni zedu di barate karamo ya ida ne karamo mana korbe nyon aw amba famnya okay ne bistrai aw ne mi fi ibsigi yakli jabo aw na kera tu aw ko mi sheda ga dogo buru fiela ni chewo mi fo
anti saka kuma yere ka kuma na anti saka kuma muso dati furuko kuma na ngoni be hakili to ala awo akana balina isega yere yini nga akilina na awo na akilina mba na la sono nyame ne bisira yini awo ajara amina ya rabbi ala ka here kinye ini baraji kambu fo kumbi ka sotigi fo nse ala ala kayin koy mun fa nyuma ya kadi sa ala wini dimso fene keto ka ke furu musoi mbadoma te ya na ma muso yung nana munela ni ma fie kama yafa i wuli kun yere kun yode batama nyuma ya kadi de ma nyuma ya nyuma ya kadi mani ma juguma kalo i ma juguma kalo afene mana juguma naw batama bamana ba fo ko mo be i jen sanike me iti jen de wolo o kuma inte chen na ma da o kuma na batama ni furumuso sona ibi jen de wolo wallahi ne baro ne de mi wolo ala yere baro ne sona di ni ne kuma son ne kuntin jen de wolo wona ala fe ne kuma son akuntin jen de ndima batama enyana ikera ne yere di muso mana jugumana ni muso en ka kare kana fo ka ba den ne den yini ka da yere furuke ma furuke batuma to ko jukuye batuma ye nyuma deke wonne ga nyuma fene o re to e fene nyuma so ala ka hakili nyuma dama mi ngi wolo de la muso en kunana o de la ka bi fe ka idi a furuke de ma ni ablero ni boko nyami ma do ten soso tipine furuli fama ma de ga so tile kelinda kele wan tefe imina ta chele sigi mina fene ikani furuke soso na ku ika mike ika tola wani kurumsu ko ika to mika ika toko nay galamata ika minala nay flenta ika minala ala misilita ika minala ika na che kala iki na je ka kala uri kadni yire ko nyembi ni la de me chugo mina nyeme ne la ni fama de ga kele de la ga yambe ga ndayele nyongo sanfe mbi fe kan na dige uri kadni ala ka glan madam amina uri kundu mama ya foto marketing ni bina awo dante deina wallahi dan foite deina din ya basi nota kafa se nota ko mo ko be din soro ko din be gem mo jugini din magane jugide ni din ni don ayen don ko ayen don nye abe alado ala ka ben furuke ni mama wallahi ayen kuna wolo de ligila mabda amade gan tike bon dakoro wante ala de la ka tike wa furuke koro kuma tenere ma kuma ta fama ala ka sabani mi ndam bele jelema Mousoya e kubae Mousoya e kasegene e pi muso shite senge kasegene e pi furu jona teke kanyemo obedeli kadema sabedeli furu jona kadabila muso ga kalanke. Salam alaikum. Simila. Walaikum salam. Sumogo. Terese. Ana. Nam. Sigarawi. Mumila. Foi tira. Akadi gon. Awo bashite. Ni seri me ano. Komi oduna iboraso. Awo. Ni bamso fino. Obo ni nana kani nyini ngani ngadem sene akline. Chena ni bai kuma foni nyana.
nga ne yɛrɛ ko ni jɔ ne ka wuli ka ni ɲininka o tɛ baasi ye mais e y'an dɔn cogo di ne ɲininkali kɛ denmisɛnninw na kare kɔnɔ o ye yɔrɔ tamasire ne ɲininkalikɛla tɛ fili baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen nɔ somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi foyi t'a la i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ yen nɔ a yɛrɛ ko ne ma k'i kun siranna awɔ ne kun siranna ka d'a kan ne ye yafa deli fɛ yafa kɔnɔna na ne bolo i ma yafa ne ma o de tun ye ne kamana gan awɔ a y'a ɲɛfɔ ɲɛna n y'a ɲɛfɔ a ye ko siranko tɛ awɔ baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen nɔ e kun ko k'e bɛ fɛ ka ne ɲininka awɔ n'i y'i ɲininka baasi tɛ a kana na digi la fana ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka ɲininkali fɔlɔ o bɛ da mun kan ne bamuso ko ne ma k'e ko i bɛ fɛ ka muso ɲini n'o ye ne ye ka di i cɛ ma e bɛna ne ɲini ka di i cɛ ma mun kama o de kɛ ɲininkali fɔlɔ ye awɔ n'i ka ɲininkali k'u jaabi kelen kelen wa walima i b'a bɛɛ fɔ n ka sɔrɔ k'i jaabi dɛ n'o ka di ye n bɛ se k'a bɛɛ fɔ mais a kun ka di i ka n jaabi o la fɔlɔ baasi tɛ ala min y'an da an bɛ tanu bila o masaba in an bɛɛ bɛ diinɛ kelen na n'o ye silamɛya diinɛ u bɛ mun f'an ye silamɛya la muso i cɛ kan ka muso ta fo 4 o ye tiɲɛ o tɛ yan mais a ka diya i yɛrɛ a ka bɛn i ma ala ko kelenya bɛnnen don ale kelen dɔrɔn de la an dun bɛ ka ala bato de k'a ka ciw lase k'a ka sira tagama sani an ka jɔnya jɔdon cɛ an na ne kɔni hakili la foyi ma ɲi kelen na n'a fɔra ko ala y'a fɔ ten a ka di ne ka t'o ko sira in de kɔ a man di ne yɛrɛ cɛ ye ka fɛn fara ne kan kɛlɛ tɛ n'a cɛ bonya t'an cɛ wa denko t'an na foyi ko t'an na k'a fɔ ko sɔrɔ ko b'an na foyi o ka di ne yɛrɛ de ni ko ye n'i y'a faamu a ka di i yɛrɛ de ka sinamuso sɔrɔ n y'o faamu mais ne t'a kɛ n'a fɔ ko n sinamuso mais ne b'a minɛ n'a fɔ ko n dɔgɔmuso de awɔ adamadenya yɛrɛ la n'i ni mɔgɔ jɛra fa kelen na n ba b'a fɔ n ɲɛna cogoya min na fa kelen na ba kelen na o ye kɔrɔ ni dɔgɔya ye hali n'i ni muso jɛra cɛ kelen kun na o y'i balima dɔ de n ba b'a fɔ n ye ten cogoya la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni ala min ni mɔgɔ min bɔ kɔnɔwolo kelen na a b'aw jɛ cɛ kelen na awɔ o ye tiɲɛ i y'a faamu o ye balimaya dɔ ye o ye kelen fila cɛnimusoya kɔnɔna kow ka ca komi e ma furu n tɛna n da don a koloma yɔrɔ bɛɛ la k'o f'i ye mais n b'a f'i ye hakilimaya la kuma kunkurunin i b'a faamu misala la ne bɛ se ka kɛ n ka laada la ne cɛ mago bɛ se ka se ne ma mais o kama a bɛ se ka ne to yen a bɛ degun min sɔrɔ o tan kɔnɔna na o man di ne yɛrɛ ni wo ye n bɛ se ka dan o yɔrɔ la i y'a faamu awɔ n y'a faamu ɲininkali filanan ko jumɛn de la e y'a choisi k'a kɛ ne ye i ka ɲininkali in diyara n ye kojugu ne tun y'a ɲini n cɛ fɛ k'a fɔ ko n bɛna muso dɔ de ɲini a ye a ko n ma ko n k'an jɔ fɔlɔ k'a bɛ ala ɲininka ni jaabi min bɔr'o la a k'o fɔ n ɲɛna a donna a ka kaliwa la a kan ka wagati o wagati kɛ a y'o bɛɛ a bɔra an kɔrɔ a ma mɛn a bɔra a y'a hakilina fɔ a ɲɛna a ye mun ye masa in ye fɛn dogolen mun yira a la a y'olu de ɲɛfɔ ne ɲɛna a ko wa hakili tun bɛ muso min na o t'ale fɛla muso ye wa ni n'a kɛra o ye ko caman bɛna bɔ a kɔnɔ fɛn min tɔgɔ gɛlɛya ani n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ se ka bɔ a la ani ko caman wɛrɛ min bɛna kɛ degun ye an fila bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tila ka kɛ degun ye o muso in fɛnɛ ma a dun ma dabɔ o kama furu yɛrɛ ma dabɔ ɲɔgɔn sɛgɛn ni ɲɔgɔn tɔɲɔ kama i y'a faamu a dabɔra jigiya de kama ne y'a kɛ e ye mun na barisa n y'i kɔrɔbɔ n y'i bila yɔrɔ o yɔrɔ n y'i sɔrɔ yen i tɛmɛna o bɛɛ kan n mɛnna ka mɔgɔ ye la mais min yɛrɛ ɲɔgɔn ye komi mɔgɔ yɛrɛ tanu min y'a tigi yɛrɛ ɲɛna a bɛ se ka kɛ a tigi b'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a tigi bɛ jama ka da o fɛnɛ kan mais n'i y'a ye n y'a kɛ e ye n ye i bagabagali mun kɛ ka bagali mun k'i ma
ira jira cogo min na o de ye ne fa o de la n y'a sugandi k'a kɛ e ye wa e sɔnna o e ma sɔn ne bɛ muso ɲini cɛ ye ɲininkali sabanan ye jumɛn sɔnbaliya tɛ n sɔnna mais n nan'i ɲininka yalasa ko in ma se ka faamuyali de kun sɔrɔ a la n y'a faamu ɲininkali sabanan ye min ni ne nana tiɲɛ sisan o bɛna kɛ cogo di ko foyi tɛ kɛ ala ɲɛnama ne ye tiɲɛna o farila ala de la o de ne ka jaabi ye ɲininkali wɛrɛ b'i bolo ayi ɲininkali wɛrɛ tɛ n bolo tanti e ɲininkali bɛ jaabi la awɔ baasi tɛ o de kunu o y'a bannen ye i t'i sigi an ka baro kɛ n bɛna taa n ba ka ci la fɔlɔ n'i taara i bɛ n ka foli f'a ye awɔ a b'a mɛn i b'i hakili jagabɔ y'a mɛn awɔ n y'a mɛn